Ni tɔgɔ Gawusu Fofana n ye école maître ye. An bɛ situation min na bi jamana kɔnɔ c'est tendu a ka gɛlɛn. N'i ye sécurité ta c'est vrai effort caman fournilen don mais jusqu'à présent zone baden bɛ yen minnu vraiment u bɛ insécurité kɔnɔna na. Preuve yɛrɛ min ye hali récemment attaque kɛra Welesebugu poste la. Donc partout gɛlɛya bɛ yen sur le plan sécuritaire. Mais o t'a yira k'a fɔ ko effort tɛ ka fourni. Effort bɛ ka fourni et puis on le sait aussi. Maintenant n'an nana kalanko domaine kan n'an ko ma ko éducation, franchement ça ne va pas parce que duguma kalan ninnu tɛ mais n'an y'a ta éducation au niveau de l'enseignement secondaire n'o ye lycée ani professionnel ye olu fana ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ moment dɔ la fo ye grève kɛ semaine 2 ɲɔgɔn grève kɛ. O kɛra kɔlɔlɔba ye enseignants ma n'o ye école karamɔgɔw ye en même temps a kɛra kɔlɔlɔ ye écoledenw ma ani écoleden mansaw ma. O kɔfɛ sanfɛ kalanso ninnu fana olu jɔlen don a mɛnna olu bɛ grève la solution tɛ ka sɔrɔ a la. Bon o ye kalanko bunakun ye. N'an taara kiriko bunakun fana kan kuma ka ca parce que affaire caman bɛ yen mɔgɔw b'u k'u plaindre trop mais an kɔni bɛ min ɲini jamana marabagaw fɛ o de ye u ka lajɛ togo o togo chaque fois k'a fɔ ni décision minnu bɛ ta an k'a lajɛ min bɛ a to grogne social ni o bɛ se ka lasa cogoya min na. Ne tɔgɔ Baya Dunbiya n sigiyɔrɔ bɛnnen don Abidjan nin wagati in na. Bon moi en tant que malienne ne yɛrɛ kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye an ka jɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ n'o kɛra an fasoba Maliba a bɛ taa ɲɛ a bɛ dingɛ min kɔnɔ nin a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ cogoya min na an ka hakilina ɲuman fara transition mɔgɔw ta kan an ka jamana bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na n'o kɛra jamanaden bɛɛ bɛ lafiya insécurité ko ta fanfɛyɔrɔ la école ko ta fanfɛyɔrɔ la fo ka taa se dumuni ko ta fanfɛyɔrɔ la sinon ala k'an ka tiɲɛ fɔ malgré que n tɛ Mali kɔnɔ mais Mali ko hami bɛ na jɔrɔ bɛ na ala kelen pe de b'a dɔn. Ne tɔgɔ ye Isa Dolo ka bɔ Banyara. A bi Mali bɛ ka taa cogo min na a kɔni bɛ ka fɔ a taabolo ka fisa ko a bɛ ka nɔgɔya mais kɛnɛ kan kɔni mun ye terrain kan mun ye kɛnɛ kan kɔni an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ka yɔrɔ in na kɔni a gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Hali kɔsa in na o ye attaque dɔ kɛ Banyara ni Banga cɛ la ko Mandoli attaque dɔ kɛra yen mɔgɔ 3 ni bɔnna na et puis o kɔfɛ courant ko la fana courant tigɛli kun ka ca Banyara yɛrɛ ye marché kɛ kunun sini k'a yira la courant ko gɛlɛya b'an kan insécurité b'an kan et puis ni courant ko gɛlɛya donna kan ko a ma nɔgɔ quoi. Balo gɛlɛya fana bɛ donc Mali ko bɛ cogo min na sisan nka yɔrɔ in na kɔni an kɔni bɛ ka mɛn réseaux sociaux ni ko l'armée monte en puissance kɛnɛ kan ye min ye mɔgɔ dɔw la gɛlɛya b'an kan.